dans chaque chose du monde, on voit les traces qui nous ramènent vers Allah, la présence d'Allah. Et c'est à propos de ce sujet que c'était le poème. Maintenant, il y aura un exposé par missionnaire Mohamed Konaté Saheb, et le sujet de son exposé est le traitement du saint prophète sallallahu alayhi wa sallam envers les non-musulmans. Nare takbir, nare takbir. Muhammad Mustafa, Ghulam Ahmad ki, nare takbir. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم صلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبالي مسلمه أنكليكو كتنغنيني الله سبحانه وتعالى في كبو شيطان تورما وتمنيكو في أمي الله سبحانه وتعالى تنو أني تنو ميكاكا katilaka neema ni kishi nyini Allah subhanahu wa ta'ala fe ka kan kuntigi Muhammad ka anaka somau naka sahaba anan fen ni dine sanu mo isra mene kata se kiyamaduma alaka neema ni kishi shuru an kilin blagileka niyaye mali jalsa ta ani wolon flana keneka kabe le 28 troisième mois 2026 wala na min dirane ma sogomadayna odeye muamalatu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ma'a ghayri almuslimin ko alakira sallallahu alayhi wa sallam ka bara nyogonya ka nyeshi mauma mamunun te islamawiye focho ya worela ma munu tesla mawye ala kra tumbulu mine chogo jumenna yala atumbu mine chogo jugula wa taya atumbu mine ko nyumanna koneka kuma odeka so madaina nyani anga do nga babu ina naye bi islameya be nyefola chogo mina islameya doninkela ufe ibina ye ka fo ni walanda yi an moko gwelen babala biwati na ka sabuke islamiya bi ka nyefo chogo mina ani islami obi ka wale min taka mamunu te islamiya kulu segere na ye ni yo laje iba ye ka fo an moko be jo ni walanda yi na kosebe yasanga donga fo utuma na islamiya karamogo obi ka juguya min taka nyeshi mamunu te islamiya islamiya do obi ka kewale jugu munu taka nyeshi mamunu te islamiya ye ka damine kafiri lasaw mushriku lasaw chrétien lasaw yahudiya law yala nintu ye ala kira ka keta ye wa odon la nayo laje amina ye ka fo nay ala kira ta keta don ana don ga fo ja islamiya min be nyefola bi kewale mi kera islamiya do fe bi ja oni ala kira ka islamiya te kelinye Nare takbir, Muhammad Mustafa. kan yere to kalandenya la amba ye ka fanga karamo koro ka wajulu do senfe
o bina fo yana ko he ko kafiri nɔgɔlen do ko ni n'a bɛ dumuni kɛ jeli ni nɛ de bi sɛnɛ ka bɔ a sɔni kɔrɔ nin bɛɛ fɔ kun ye jumɛn ye ka an ɲugu kafiriw la alakira dun nana de ko kana kafiriw de bɔ kafiriya la k'o kɛ silamɛw ye bon sisan ni aw ɲugura kafiriw la a bɛna jɔn de na silamɛya kɔnɔ sisan docteur mana ɲugu banabaatɔ la a fɔ o bɛ furakɛ cogo di alakira mana silamɛ sɔrɔ dugukolo sanfɛ koyi ala yɛrɛ ko alakira bɛna waati min na ko tiɲɛni warala ba kɔnɔ a warala gere kan donc o b'a yira ko silamɛ tun tɛ dugukolo sanfɛ koyi alakira bɛna waati min na i mana mɛn ko Abubakar Sidiki alakira ye kafiri dɔ de yɛlɛma ka kɛ silamɛ o de tɔgɔ ye Abubakar Sidiki Nare takbir Muhammad Mustafa Ghulam Ahmad Ki i mana mɛn Omar bin Khattab alakira ye kafiri dɔ de yɛlɛma ka kɛ silamɛ ye donc o la silamɛya nakun tɛ alakira nakun tɛ ko kana kafiriw kɛlɛ ou bien kana mushrikiw kɛlɛ ayi alakira nakun ye kana shirikuya de kɛlɛ ani ka kafiriya kɛlɛ mais a nakun tɛ kafiriw yɛrɛ kɛlɛli ye a nakun tɛ mushrikiw yɛrɛ kɛlɛli ye kuma kɔrɔ ye di a nakun ye kana kafiriya kɛlɛ mais a nakun tɛ ka kafiriw kɛlɛ mun na a nakun de ye kana kafiriw bɔ kafiriya la n'i b'a fɛ ka kafiriya kɛlɛ i bɛ kafiriw de bɔ kafiriya la k'u kɛ silamɛw ye n'i b'a fɛ ka mushrikuya kɛlɛ i bɛ mushrikuw bɔ mushrikuya la k'u kɛ silamɛw ye alakira nakun filɛ donc alakira sɔlɔlahu alaihi wasallam nakun tɛ juguya ye ka ɲɛsin maa minnu tɛ silamɛ ye fo kana se bi an bɛ waati min na n'i ye mali yɛrɛ wajulikɛcogo lajɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw yɛrɛ ko ayi dɛ ni kerecɛnw ka fɛti sera ka dumunifɛn feere kerecɛnw ma ou bien u bɛ fɛn o fɛn san ka taa u ka ɲɛnajɛ kɛ n'a ye ko silamɛ man kan tɛ ka nin si feere kerecɛnw ma dɔw yɛrɛ ka wajulikɛcogo ye ko ni kerecɛn bɛnna n'o ka sanyɛlɛma bɛ yen ko n'i ko bɔn nane ye ou bien bɔn fɛt ko nin bɛɛ lajɛlen ye haramu ye silamɛya kɔnɔ silamɛ man kan tɛ ka nin si kɛ ka ɲɛsin kerecɛnw ma mais ninnu bɔra ni nin diinɛ ye min ye juguya diinɛ in hasidiya diinɛ in o bɔra n'a ye min alakira sɔlɔlahu alaihi wasallam kɔni mana n'a ye o kosɔn n'an ye kuranɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ ɲɛn'an ka don alakira sɔlɔlahu alaihi wasallam ka kɛwalew la aya yɛrɛ caman bɛ se ka sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ min bɛ u ka nin juguya in kɛ nkalon ye ko alakira sɔlɔlahu alaihi wasallam mana ni nin diinɛ in ye n'an k'an b'o dalilu fɔlɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ kuranɛ kɔnɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ kɔnɔ wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin suratul anbiya aya 100 aya 7 Allah subhanahu wa ta'ala ko Muhammadu ne mi ci do wɛrɛ kama koyi ne y'i ci de ka kɛ hinɛ yiriwale ye foroba hinɛ ye kana danfɛn bɛɛ ma sisan kerecɛnw tɛ danfɛn dɔ ye a yahudiyaw tɛ danfɛn dɔ ye a kafiriw tɛ danfɛn dɔ ye wa mushrikiw tɛ danfɛn dɔ ye wa n'olu bɛɛ ye danfɛn dɔ ye ala ko Muhammadu kɛra hinɛ de ye kana danfɛn bɛɛ ma Muhammadu bɛ se ka yahudiyaw juguya cogo di a bɛ se ka kerecɛnw juguya cogo di o bɛ se ka kafiriw juguya cogo di ale nakun ye k'u wele ka bɔ o ta in na ka na fara a yɛrɛ kan n'ale y'o juguya a bɛ se k'o wele ka na cogo di Nare takbir Muhammad Mustafa donc o b'a yira n na k'a fɔ alakira sɔlɔlahu alaihi wasallam kɛra hinɛ de ye ka ɲɛsin danfɛn bɛɛ ma a ma kɛ hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin silamɛw dɔrɔn ma ka ɲɛsin muminiw dɔrɔn ma n'o tɛ n'a tun kɛra hinɛ ye ka ɲɛsin silamɛw ni muminiw de tun ma o tuma na ale bɛ na waati min na mumini tun tɛ dugukolo kan silamɛ tun tɛ yen o tuma ale ka hinɛ tun bɛna ɲɛsin jɔn ma e natɔla e ko ni hinɛ nana ne ye sɔrɔ e ka hinɛ kɛrɛnkɛrɛn bɛ e nɔfɛmɔgɔw de ye e yɛrɛ bɛ na waati min na e nɔfɛmɔgɔw tɛ yen donc i b'a dɔn o yɔrɔ la k'a fɔ ko karamɔgɔw bɛ hakilina min kan nkalon finman don alakira nakun tɛ ka juguya ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ta ka diinɛ na o de kosɔn imam mahadi alayhi salam n'i y'a ka gafe dɔ lajɛ ko alhakam o kɔnɔna na imam mahadi ko i'lamu aw k'a dɔn inna allaha ta'ala arada bi irsalil kitab al majid ko tumana min ala subhanahu wa ta'ala y'a laɲini k'a b'a ka nin kitabu belebele in ci ka na danfɛnw ma n'o ye kuranɛ ye wa bi bi'sati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ani ka alakira sallallahu alaihi wasallam fana ci ka na danfɛnw ma mun kosɔn do an yarhamal alamu rahmatan azima ko yaasa kana kɛ hinɛ ye hinɛ belebeleba ye ka ɲɛsin danfɛn bɛɛ ma
ko de ko so Allah subhanahu wa ta'ala ko Qur'an ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ni imam hadika tafsir ni ayina kayira ka fo ko Allah subhanahu wa ta'ala ka laɲini de ka alakira ani Qur'an ku bila kana kɛ hinɛ belebele ye ka ɲɛsin danfɛn bɛɛ lajɛlen ma o kosɔn n'i ye imam hadi ka tafsir dɔ lajɛ suratu najimi kɔnɔ summa dana fatadalla fakana qaba qawsaini aw adna imam hadi ka dɔ ka nin aya in walawala an tɛna se ka walawala bɛɛ ta imam hadi ko nin na ko aya in kɔrɔ summa dana ko alakira sallallahu alaihi wasallam ko Allah subhanahu wa ta'ala ala kanu ni ala ka layidu dafa fɛ ko Allah subhanahu wa ta'ala ye alakira tufan ka gɛrɛ a yɛrɛ la ala kɛlen ka alakira tufan ka gɛrɛ a yɛrɛ la tumana min na k'a ka hinɛ a ka barika a ka nɛɛma k'olu suuru alakira sallallahu alaihi wasallam kan waati min na o yɔrɔnin na alakira sallallahu alaihi wasallam fana hamina ko yaasa ale ye hinɛ min sɔrɔ ala fɛ a ye nɛɛma ni barika min sɔrɔ ala fɛ wa ale fana b'a laɲini ka jigin n'o ye tuguni ka taa danfɛnw sɛgɛrɛ n'a ye n'o ye hadamadenw ye. Nare takbir Muhammad Mustafa. Kira min bɛ nin kɛ o bɛ mɔgɔw juguya cogo di ala kɛlen k'a ka nɛɛma n'a ka barika a n'a ka hinɛ ala kɛlen k'o suuru ale kan n'a y'a jɛ a b'a to a kelen bolo kɛ mɛ hadamadenw hinɛ y'a minɛ min kɛ fatadalla a y'i suuli ni ala ka hinɛ ni ala ka barika ni ala ka nɛɛma ye ko yaasa a bɛna dɔ tuuru ala ka jɔnw fana kɔrɔ tugun o de kosɔn imam mahdi ko hina ahrazu hazom min fuyudillah wa barakatihi nazala rahmatan li bani bashar ko tumana min na ala kɛra gɛrɛla ala la ni ala y'a ka nɛɛma a n'a ka hinɛ a n'a ka barikaw suuru ala kɛra kan ko ala kɛra sallallahu alaihi wasallam fana jiginna ni o hinɛ n'o barika ye ko yaasa ka n'a tuuru danfɛnw kɔrɔ n'o ye hadamadenw ye a ko wa hadhihi nafsu rahma almazkura fil aya ko ni aya in fana o hinɛ in de kofɔlen bɛ ala ka aya in kɔnɔ wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ko ala kɛlen bɛ k'o hinɛ in de kofɔ ni aya in kɔnɔ ya donc an b'a ye k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam ale nakun ye hinɛ de ye ka ɲɛsin danfɛnw ma o kosɔn i m'a ye an ka khalifa filanan Bashiruddin Mahmud Ahmad radiyallahu an ale ka tafsir kabiri kɔnɔ a ko cogo di a ko wa amma rasuluna al-karim k'i k'a dɔn k'a fɔ anw ka kira belebeleba in lam yuj'alu rahmatan mukhtassatan bi qaumin aw bi zamanin ko alakira sallallahu alaihi wasallam min filɛ nin ko a kɛn tɛ hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin jamakulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ma ko wa a kɛn tɛ hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fana ye ka ɲɛsin waati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ma a ko ayi bal ju'ila rahmatan li kulli alam ko Allah subhanahu wa ta'ala ye alakira kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin danfɛn bɛɛ ma wali kulli zamani ka ɲɛsin waati fana bɛɛ ma ila yawmil qiyama fo ka taa se qiyama don ma waati tɛ alakira ka hinɛ na jamakulu kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ alakira ka hinɛ na k'a daminɛ n'a cira don min na fo ka taa fɔ diɲɛ banna a ka hinɛ walankatalen don danfɛn bɛɛ lajɛlen ye. Nare takbir Muhammad Mustafa Muhammad Mustafa nare takbir. O de kosɔn ni sharhi sunna li Bagawi n'i y'o ta k'o lajɛ o juzu 13 na alakira sallallahu alaihi wasallam b'a fɔ kɔnɔ ana muhammadun wa ana ahmadu wa ana nabiyyu rahma a ko ne de ye muhammadu ye wa ne yɛrɛ de fana ye ahmadu ye wa nabi ɲuman min bɛ hinɛ mɔgɔw la ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye ne ye ne de ye nabiyyu rahma ye n'ale ye nabiyyu rahma ye o ka juguya ta kun ka ɲɛsin yahudiyaw ma o ka juguya ta kun ka ɲɛsin nasaraw ma o ka juguya ta kun ka ɲɛsin kafiriw ma sabu ale nana ni hinɛ de ye o donc o b'a yira k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam ale ye ala subhanahu wa ta'ala ka hinɛ de o kosɔn n'i ye mirqatul mafatih sharhil mishkatul masabih n'i y'o fana juzu 9 ta k'a lajɛ o fana kɔnɔna na alakira sallallahu alaihi wasallam b'a fɔ ye fana innama ana rahmatun muhdat a ko ne tɛ dɔwɛrɛ koyi ne ye ala subhanahu wa ta'ala ka foroba hinɛ a ye min kɛ kado ye k'a di danfɛnw ma ala ka foroba hinɛ o ye muhamadu de ye dɛ a y'o kɛ kado de ye k'a d'an ma ne maa o maa ma sɔn muhamadu la i banna ala ka foroba hinɛ na ok i banna ala ka foroba hinɛ na dɛ e ka hinɛ ta k'a kɛ kado ye k'a d'e ma e banna na ka nɛɛma ta k'a kɛ kado ye k'a d'e ma e banna na
ka kisi k'o ta k'o kɛ kado ye k'a d'e ma e ban'o la an ka kisi sira an ka hinɛ sɔrɔ sira an ka ala masurunya sɔrɔ sira o ye muhamadu ye k'ala y'a kɛ kado ye k'a d'an ma alakira sallallahu alaihi wasallam ko ale y'o de ye o kosɔn alakira sallallahu alaihi wasallam yɛrɛ tuma bɛɛ a bɛ hinɛ walanda de d'an ma ko minnu tugura ale kɔ ko ne ka kan ka kɛ hinɛ jirabaa ye danfɛn tɔw la o kosɔn alakira sallallahu alaihi wasallam ko sunan tirmizi kɔnɔna na a ko arrahimuna yarhamuhumur rahman a ko aw minnu bɛ hinɛ maaw la dɛ ko ala fana bɛ hinɛ aw de la a ko de la sa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama a ko aw minnu bɛ dugukolo sanfɛ a ye hinɛ ɲɔgɔn na n'o kɛra ala min bɛ sanfɛ o fana bɛ hinɛ aw la ala kɛra kuma fɔ cogo min na a y'a faamuya ko man fil ardi k'aw minnu bɛ dugukolo kan aw maa minnu bɛ dugukolo kan dɛ a ye hinɛ ɲɔgɔn na n'o kɛra ala bɛ hinɛ aw la yahudiya tɛ dugukolo kan donc hinɛ a la nasara fana tɛ dugukolo kan de ya hinɛ a la kafiri ni mushiriku tɛ dugukolo kan a ye hinɛ a la ala kɛra ko ten n'a hinɛna kafiri ni mushiriku la dɛ ala fana bɛ hinɛ aw la sabu kɛra n'e ma hinɛ ta k'a sɛgɛrɛ e b'a sɔrɔ cogo di ka n'i ka diinɛ kɔnɔ a yɛrɛ ka nin gɛlɛya ta ka maa sɛgɛrɛ n'a ye k'o ka bɛn e ka diinɛ na Nare takbir! Muhammad Mustafa! Gulam Ahmad Ki! Nare takbir! N'i y'a ye sahabaw y'o nin kɛ ka alakira nin kuma bɔ a y'o wele ni hinɛ de ye a y'o wele ni jogoɲumanya de ye a y'o wele ni ɲuman de ye n'o tɛ n'a tun y'o wele ni nin gɛlɛya ye abada o t'o nin kɛ ka alakira nin kuma bɔ sahabaw ni tuma min na ni kafiriw ɲɛsinna alakira sallallahu alaihi wasallam kɛrɛnkɛrɛnnen n'i ye gazwatu kandaki lajɛ n'o ɲɛsin ni kafiriw ko bɛ girin ka da alakira kan sahabaw bɛ girin ka don kafiriw ni alakira sallallahu alaihi wasallam cɛ n'a tun y'a sɔrɔ ko alakira tun ye maa bi mɔgɔw bɛ ka marifa ta ka taa ko i bɛ marifa ta ka taa mɔgɔw karaba k'o ka kɛ silamɛ ye e ye marifa ta ka taa maa min karaba k'o ka kɛ silamɛ ye e nana o bɛ sɔn k'a nin di e kama donc b'a dɔn o la k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam mana ni nin gɛlɛya diinɛ in ye nin nin gɛlɛya diinɛ in créé la alakira sallallahu alaihi wasallam talen kɔ de o de kosɔn alakira sallallahu alaihi wasallam ko aw minnu bɛ dugukolo sanfɛ a ye hinɛ ɲɔgɔn na n'o kɛra ala min bɛ sankolo la ala subhanahu wa taala bɛ hinɛ la ni sahih muslim juzu 4 ta k'a lajɛ alakira y'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la net a ko cogo jumɛn na a ko man la yarhamu nas la yarhamuhu Allahu azza wa jal a ko maa min tɛ hinɛ maaw la ko ala fana tɛ hinɛ o la yahuda ye maa ye wa maa tɛ de nasara ye maa ye wa maa tɛ de kafiri ni mushriku maa do wa maaw tɛ ala kira ko ni maa min tɛ hinɛ maaw la ko ala yɛrɛ tɛ hinɛ i la donc o k'e ka kan e min ye silamɛ e ka kan ka hinɛ bɛɛ la donc n'o de kɛla e ka hinɛ sababu la a bɛ kɛ sababu ye e bɛ maa dɔw sɔrɔ chrétiens na minnu bɛ na i ka diinɛ na a bɛ maa sɔrɔ yahudiw la minnu bɛ na i ka diinɛ na i na maa sɔrɔ kafiriw ni mushriku la minnu bɛ na i ka diinɛ na mais n'i ma hinɛ ta k'u sɛgɛrɛ o tɛ na i ka diinɛ na dɛ Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam o de kosɔn n'i ye kuranɛ ta k'a lajɛ ala subhanahu wa taala ye fɛn fila ɲini silamɛw fɛ k'an k'o ta k'o ɲɛsin maa minnu tɛ silamɛw ye k'an k'o fɛn fila ta k'a ɲɛsin o ma n'u m'an kɛlɛ dɛ n'u m'an kɛlɛ an ka diinɛ na u m'an bɔ an ka sow kɔnɔ ko fɛn fila bɛ yen k'an silamɛw de ka kan ka kɛ fɔlɔ ye k'o ta k'a kɛ ka maa minnu tɛ silamɛ ye k'o sɛgɛrɛ o fɛn fɔlɔ ye jumɛn ye albir k'an ka ɲuman ta ka kafiriw sɛgɛrɛ n'a ye maa minnu tɛ silamɛya la k'anw silamɛw de ka kɛ maa fɔlɔ ye ka ɲuman ta k'u sɛgɛrɛ birru dɔnnikɛlaw ye kɔrɔ caman fɔ la mais o ko birru dakuruɲɛ kelen na ko ɲuman bɛɛ la sanfɛta k'a bɛ fɔ de ma ko albir i ma o de kosɔn alakira sallallahu alaihi wasallam kɛtɔla k'a fɔ ko n'i ma ɲɛ i bɛ ɲuman kɛ ko birrul walidayni k'i ka birru kɛ i bangebaa fila ye i ɲɛ t'a la dɔnnikɛla ko o ye ɲuman na sanfɛta de ye donc ala fana ko anw silamɛw de kan ka kɛ fɔlɔ ye ka birru ta ka kafiriw sɛgɛrɛ n'a ye a filanan ye jumɛn ye alqisto ko tilennenya anw de ka kan kɛ fɔlɔ ye ka tilennenya ta ka kafiriw sɛgɛrɛ n'a ye mais bi silamɛw kɛla i n'a fɔ yahudiyaw de ko olu kɛra ala denw ye olu ye ala kanuɲɔgɔnw ye donc n'olu ni yahudiya ye yahudiya tɔɲɔ jurumu b'o la mais ni yahudiya ye maa wɛrɛ tɔɲɔ min tɛ yahudiya ye ou bien k'a ka fɛn bɔsi a la ko jurumu t'o la sabu olu ye ala denw ye n'olu fɛn fɛn kɛ maaw la sa o bɛ bɛn
bi silamɛw de kɛra o ye mun na o kɛra o ye sabu ka da ka silamɛw i mana wajulu kɛ tɔgɔ ye i b'a bɛ maa tɔw nɛni u bɛ taabolo tɔw nɛni kerecɛnw nɛni ka yahudiyaw nɛni ka kafiruw nɛni ka mushirikuw nɛni mais ni maa y'olu nɛni dɔrɔn u bɛ wuli ka yɔrɔ bɛɛ kɛ sɔ ni makɔrɔni ye. نعرة تكبير غلام عمر كي خليفة المسيح الخامس. ala m'a fɔ i ka mɔgɔ nɛni wajulu kɔnɔ koyi ala ko udu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati l hasana ala ye nin de fɔ kuranɛ kɔnɔ mais n'i taara sigi wajulu la ka mɔgɔ nɛni ni dɔ ye fara nɛni e ko mun na o kɛla e dun tun bɛ mɔgɔ nɛni na fura min t'i da jeli la e bɛ fɛ k'o da maa tɔw jeli la ko k'o da de o bɛ ɲɛ cogo di o dɔn o de kosɔn ala subhanahu wa taala ko k'anw de fɔlɔ ka ɲuman ta k'u sɛgɛrɛ wa an fɔlɔ ka tileninya ta k'u sɛgɛrɛ donc o de kosɔn ala subhanahu wa taala ko suratul mumtahina aya 8 ala subhanahu wa taala ko la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din a ko ni ala m'aw bali dɛ maa minnu m'aw kɛlɛ diinɛ na ni min aw bali walam yukhrijukum min diyarikum o ma sɔn ka aw gɛn ka bɔ ka sow kɔnɔ ni ala m'aw bali an tabarruhum a ka ɲuman k'u ye. نعرة تكبير محمد مصطفى. a tulo bɛ ala la ko m'aw bali k'a ka ɲuman kɛ kafiri ye dɛ kafiri min m'aw kɛlɛ a ka diinɛ na kafiri minnu m'a gɛn ka bɔ a ka jamana kɔnɔ u m'aw gɛn ka bɔ a ka du kɔnɔ ko ni m'a fɔ ko a kana ɲuman kɛ u ye ala yɛrɛ de bɛ ko ten ɔ donc ne min banna ka ɲuman kɛ sigiɲɔgɔn kafiri ye ka ban ka ɲuman kɛ sigiɲɔgɔn chrétien ye ka ban ka ɲuman kɛ sigiɲɔgɔn a tɔgɔ de mushiriku ye o kɔrɔ ye ala de sɔsɔ n'a kɔni ma se i ma dɛ takbir. n'a ma se i ma n'i banna ka ɲuman kɛ i ye ala sɔsɔ dɛ ala ko ale m'anw bali o la e dun b'i yɛrɛ bali a la cogo di ala subhanahu wa taala ko ten ko m'aw bali k'a ka ɲuman k'o ye wa tuqsitu ilayhim wa ka tileninya fana sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ inna allaha sabu ala yuhibbul muqsitin ko ale ala subhanahu wa taala bɛ maa tilennenw de fɛ n'i b'a fɛ ala ka k'e fɛ tilen e ni kafiruw cɛ i kana kɛ i n'a fɔ yahudiya dɛ ni y'i silamɛ ɲɔgɔn nɔ falilahi hamdu mais ni kafiri do bien chrétien do bien yahudiya do i b'o namara cogo min k'i diya ala ko a ti ɲɛ ten donc i bɛ tilen de i ni kafiruw cɛ ala subhanahu wa taala ni fɛn fila de ɲini an silamɛw fɛ ka ɲuman kɛ kafiri minnu m'an kɛlɛ ka ɲuman k'u ye an kana da o ma an ka tila ka tileninya fana ta k'u sɛgɛrɛ. نعرة تكبير محمد مصطفى sallallahu alaihi wasallam o de kosɔn dɔnnikɛlaw kɛtɔ la ka ni aya in tafsir kɛ dɔnnikɛla dɔw ko ala subhanahu wa taala ko kuranɛ kɔnɔ an tabarruhum ko u tabarru bɛ se ka kɛ jumɛn ye o ko hazihi aya nazalat fi unasin lam yuharibu almuslimin ko ni aya in jiginna kafiruw de kun kan ani yahudiyaw de kun kan minnu ma sɔn ka silamɛw kɛlɛ sawa'un kanu min ahli kitab o kɛra sa ahlu kitabu ye o chrétien ni yahudiya ye sa o awil mushrikin walama a kɛra mushriku ye sa o fa amara allahu bil birri bihim ko ala yɛrɛ de y'an yamara k'an ka ɲuman kɛ u ye wal ihsanu ilayhi an k'u sɛgɛrɛ ni ɲumanw ye dɔnnikɛlaw kɛtɔ la ka ni tafsir de kɛ sa ko o ɲuman bɛ se ka kɛ jumɛn ye o de ko arifku bi da'ifihim k'o ka maa lafulenw an ka hinɛw la o ka maa lafulenw hali ni kafiri do n'i y'a lafulen do i b'a dɛmɛ i silamɛtɔ a dɛmɛ o dɔrɔn tɛ dɛ wa sadda khalala fakhirihim ko wa an ka tila k'o ka fantanw fana dɛmɛ o ka gɛlɛyaw bɛ se ka wuli cogo min na wa it'amu ja'ihim o ka kɔngɔtɔw an k'u ladumuni hali ni kafiri do hali ni yahudiya do tant que u m'an kɛlɛ an k'u ka kɔngɔtɔw ladumuni wa kisa'i ariyahum an k'u ka fɛrɛntanw fɛrɛ bɔ ni fini ye an ka fini d'u ka fɛrɛntanw ma walinul qawlu lahum an ka tila ka kuma nɔgɔman fɔ u ye wa du'a'u lahum bil hidaya an ka tila ka ala deli u ye u bɛ se ka kanda sɔrɔ cogo min na ala kɛra nakun ye nin de ye o ala kɛra nakun tɛ ka kafiri juguya dɛ a nakun ye ka kafiriya de juguya o kafiriya ye jumɛn ye ka se ka kafiri yɛlɛma ka bɔ kafiriya la k'o kɛ silamɛw ye ala kɛra nakun ye nin de ye i bɛ hinɛ u la ka ɲuman k'u ye k'u ka gɛlɛyaw wuli k'u dɛmɛ k'u ka gɛlɛyaw wuli ka tila ka duwawu k'u ye ala u kanda ni de ye silamɛya ka laɲini ye o de kosɔn ni an ye aya wɛrɛ ta k'a lajɛ kuranɛ kɔnɔ suratul fussilat o aya 34 na ala subhanahu wa ta'ala ko ye
wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a ko ɲuman ni juguman tɛ kelen ye ala filɛ k'a fɔ dɛ ko ɲuman ni juguman tɛ kelen ye tuma e b'a fɛ ka kɛ jumɛn de ye sisan ɲumankɛla wa jugumankɛla de ne b'a fɛ ka kɛ ɲumankɛla ye ala subhanahu wa ta'ala ko idfa billati hiya ahsan ko ni maa ye juguman ta k'i sɛgɛrɛ e k'a sɛgɛrɛ ni ɲuman ye min cɛ ka ɲi ka tɛmɛ ɲuman bɛɛ kan. Nare takbir Muhammad Mustafa. Sabu ala m'a fɔ i ka kunbɛn ni husna ye ala ko ahsan o kɔrɔ ye ɲuman ale ye juguman de kɛ k'i sɛgɛrɛ koyi mais e ka kunbɛn ni ɲuman ye ɲuman yɛrɛ fana bɛɛ tɛ dɛ ɲuman min ka ɲi ka tɛmɛ ɲuman bɛɛ kan i k'a sɛgɛrɛ n'o ye i ka kunbɛn n'o ye i ka juguman kunbɛn ni o ɲuman ye. fa iza lazi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Ko juguya ko walasa juguya bɛ ni maa min cɛ k'o kɛ i n'a fɔ i teri gɛlɛn e b'a dɔn juguya b'a la dɛ mais i bɛ ɲuman ta k'a sɛgɛrɛ i n'a fɔ i teri e y'a dɔn nin ka gɛlɛn dɛ wa ala ko an k'a kɛ ten de ok kuma tɛ e yɛrɛ b'a fɔ mɔgɔ min yɛrɛ ka juguman ma se e ma kafiru la a ka juguman ma se e ma yahudiyaw la a ka juguman ma se e ma nasaraw la e bɛ fɔlɔ ka juguman ta k'o sɛgɛrɛ e ka nin lajɛ kɛ est-ce que silamɛw a ka bi silamɛw kɛ kɛwale n'u ka fɔta lamɛnba ye ala yɛrɛ ko min yɛrɛ fɔlɔ la ka juguman ta k'i sɛgɛrɛ dɛ k'e ka ɲuman ta k'o sɛgɛrɛ ka kɛ i n'a fɔ i teri don mais ni sigiɲɔgɔn kɛra chrétien e sigiɲɔgɔn kɛra yahudiya e sigiɲɔgɔn kɛra kafiri e sigiɲɔgɔn kɛra musiriku ye a ka tɔɔrɔ foyi ma se e ma mais e de bi fɔlɔ ka tɔɔrɔ ta k'olu sɛgɛrɛ e ye silamɛ sugu jumɛn de ye k'a sɔrɔ ala kira sallallahu ko almuslim man salima nas an lisanihi wa yadihi a ko silamɛ yɛrɛ ye jumɛn o de ye ni maaw kisila maa min dalanen tɔɔrɔ ma a n'a tɛgɛ k'o de ye silamɛ yɛrɛ ye e t'a fɛ ka kɛ silamɛ ye wa wa n'i bɛ fɛ ka kɛ silamɛ ye ala subhanahu wa ta'ala ko silamɛ jogo dɔ de ye maa minnu bɛ juguman ta k'i sɛgɛrɛ sigiɲɔgɔnw na a kɛra kafiri sa a kɛra silamɛ ɲɔgɔn ye sa a kɛra yahudiya sa a kɛra nasara sa k'e ka o ka juguman in sara ɲuman na n'a ye nin aya ta k'a lajɛ imam mahadi ye walawalali dɔ di nin aya kun kan imam mahadi ko cogo jumɛn na ko ala subhanahu wa ta'ala ko idfa billati hiya ahsan fa iza allazi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. imam mahadi ko ayi amilu man asaa ama daminɛ yɛrɛ Nare takbir Muhammad Mustafa Gulam Amarki Gulam Amarki Khalifatul Masih al-Khamis Nare takbir Allahu akbar e fana kana waati tɔ ban imam mahadi ko la sa amilu man asaa ilayka bil husna ko i ka maa min ye juguman k'i la i ka o tigilama ka juguman sara ni ɲuman ye yakun laka sadiqan hamiman ba'da an kana aduwan ko la k'a bɛ yɛlɛma ka kɛ teri gɛlɛnba ye a kɛlen kɔrɔ kɔ i jugu ye a kɛlen kɔrɔ kɔ k'i jugu ye dɛ i ka ɲumanw fɛ a bɛna yɛlɛma ka kɛ i teri ye wala sɔnna ko e bɛ fɛ ka o de ka kɛ o de kosɔn a ka muhadaratul dihiyana a y'a fɔ o fana kɔnɔ a ko kana al hadafu min hadha ta'lim a k'i ka dɔn k'a fɔ ni aya in bɛ walanda min di an ma an yatahawwala al adu ila sadiqin hamim ko an k'an jija ka an juguw yɛlɛma ka k'an teriw ye ko aya in bɛ k'o walanda di d'an ma ne ko kafiri ye jugu ye o yahudiya ye jugu ye o nasara ye jugu ye o minnu bɛ ma juguya o ko tɛ dɛ ko minnu bɛ k'i juguya yɛrɛ dɛ k'i ka jija kɛ n'i ka nɔgɔya ye ka olu de yɛlɛma k'o kɛ teri ye imam mahdi k'i b'o yɛlɛma cogo di k'a kɛ teri ye natijatu lutuf i ka nɔgɔya ta k'u sɛgɛrɛ wa husnul muamala k'o baara ɲɔgɔnya ni baara ɲɔgɔnya la ɲuman ye ko n'o de kɛla sa i bɛ se ka i jugu yɛlɛma k'a kɛ i teri ye wa an yasma al kalama bihudu hali n'a bɛ kuma jugu fɔra i ma a bɛ k'i neni k'i k'a ka kumaw lamɛn ni basigi ye ani ɲɛmajɔ wa sakina ani ɲɛmajɔ ye yalɔ ni maa bɛ k'e neni sisan e dusu bɛ bɔ e yɛrɛ fana bɛ tila k'a tigi neni na yɛrɛ min ka jugu ka tɛmɛ a ta kan o tɛ imam mahdi ko ayi hali ni jugu bɛ ka kuma jugu fɔ i ma
i ka lamɛn bil hudu ni basigi ni ɲɛmajɔ ye k'i dusu suma kɔrɔ ka tila ka nɔgɔya ni ɲumanya ta k'a sɛgɛrɛ yaasa a ka se ka yɛlɛma ka kɛ teri ye Imam Mahdi ko aya i ka laɲini y'o de ye an k'an teliya o ye 3 minutes de fɔ yan nɔ k'o de bɛ ne bolo an bɛ segin an bɛ taa Alakira sallallahu alaihi wasallam yɛrɛ ka kɛwalew la Alakira ka kɛwale fɔlɔfɔlɔ min an b'a ta n'a y'a ka hinɛ ta k'a ɲɛsin jamakulu dɔ ma o hinɛ fɔlɔfɔlɔ don min kama Alakira sallallahu alaihi wasallam ye fatuhu Maka kɛ Alakira ye hinɛ foroba hinɛ a y'o da kɛnɛ a y'o kɛ Makakaw ye Alakira y'a ka hinɛ a y'a walankata a y'a jira kɛnɛjala ka Makakaw ye sabu ka d'a kan Makakaw ye Alakira sallallahu alaihi wasallam n'a ka sahabaw tɔɲɔ san 13 Alakira na hijira kɛ ka bɔ Maka ka taa Madinɛ san 8 tɛmɛnen kɔfɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam nana kana Makakaw minɛ o y'a sɔrɔ Makakaw san 13 in kɔnɔ o ye dɔw da tile kɔrɔ k'olu fa ka dɔw diɲɛ kɛ ka dɔw fa ka dɔw siri yiriwla kɔngɔ y'u fa minɔgɔ ye dɔw fa o ye dɔw fofo cɛncɛn kalama kan i n'a fɔ Bilal n'a ɲɔgɔnnaw mais bi san 8 tɛmɛnen kɔ Alakira sallallahu alaihi wasallam nana kana Makakaw dɛrɛ cɔn a tun ye min dan ni n ka sahabaw ka bi aw fana filɛ bolo la Alakira ko cogo di sahabaw ma Makakaw ma a ko ya ma'ashara Quraysh a ko Qurayshiw ma tazunnuna anni fa'ilun bikum a b'a fɛ ne ka mun k'aw la bi a yɛrɛ y'a dɔn a ye min kɛ kunu a b'a kalama kɔni mais aw b'a fɛ ne ka mun de k'aw la bi qalu khayra a ko Alakira an kɔni tɛ foyi fɛ bi ni hɛrɛ tɛ kunu aw tun ma hɛrɛ kɛ mais bi aw ko hɛrɛ de ka kɛ aw ye Muhammad Mustafa o kɛlen ko akun karim e y'an balimakɛ belebele de ye koyi wabnu akhin karim wa fana y'an balimakɛ belebele de ye koyi qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam Alakira sallallahu alaihi wasallam ko ma al-yawma aqulu lakum ma qala akhi Yusuf min qabl la tasriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin ako jalakitaw ma bisa mbe ala deli ala ka yafaw ma sabu Allah subhanahu wa ta'ala hine bawla hine babaye izhabu wa antum tulaqa aita abla gile horo en Maka kono ya nare takbir Muhammad Mustafa ay Alakira sallallahu alaihi wasallam ka furuba hine yayi aya ka furuba ya fafle mamunu ya tonyo santa aniko anana kanulu minetle gwangwa fe don kele katila ka yafa uma katila ka hindewla wode koso Alakira sallallahu alaihi wasallam manamina naga kelebolo bi bo Madina ka ukunda Maka kan kelebolo tuye kelebolo sigiroma dama ye o sigiroma belajele na ka nyema aye drapeau di kelebolo kelengelen be nyema ma o kelebolo do tumbe o nyema tunye Saadi o Saadu o donné Maka dele kele o dole Maka kono ale de den ka ti tulodo atoko di dado Abu Sufyan na tulokoro ako bigoni amba be kumba tige ka bo kamba dala saba ay minge kunu aba kalama o makelenti boyambi ale kele ko kuma fo Abu Sufyan ye Abu Sufyan sarana de agirna jona ka Alakira yoro yala jama kono atara se ayala kira yetu manamina akwala kira sallallahu alaihi wasallam ma aqala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam lamma hazahu tumanamina agirla Alakira sallallahu alaihi wasallam ako umirta biqatl qaumika otmana de yika sahabo yamara ko kan yika mawfa biwa Abu Sufyan ni de fo Alakira sallallahu alaihi wasallam qala la Alakira sallallahu alaihi wasallam ko ay ko ne mu fo o kale mike fa zakara lahu ma qala Sa'd bin Ubada o kale sa Sa'd ye min fo ko hey Abu Sufyan bi an ba be kumbati ka bo kamada Sa'd yo min fo ayo nyefo Alakira sallallahu alaihi wasallam o kale misa qala Alakira sallallahu alaihi wasallam ko ya Aba Sufyan al yawmu yawmul marhama ala Sufyan ya hakili sigi biye hina doye imam Qur'an bana ala ko ne ma ko rahmatan lil alamin wa konen de foroba ale ala ka foroba hine ayemi di danfe o mawa wa biye hine doye mashi kumbati tige ka boy kamba dalabi nare takbir o don wa yira na ka fo Alakira sallallahu alaihi wasallama cen yere la Alakira foroba hine de ka nyeshin danfe belagelema dakunya kelena Alakira sallallahu alaihi wasallama ka to Maka sigila ya do Maka kaw ya toro doni ay denga bo Maka ka be ta Toifa
yasa a bɛ taa tɔyifakaw wele yasa olu bɛ se ka sɔn silamɛya diinɛ ma cogo min na tɔyifa masakɛw fana y'a lajɛ ka a tɔgɔ di nalomaw ni denmisɛnninw bila ko k'a kɛru ni kabakuru ye ko kɛlen min kɛ kuluba min bɛ yen ni tɔyifakaw yɛrɛ sigilen bɛ o kulu cɛla ye o mɛlɛkɛ yɛrɛ nana siɲɛ kelen ka na alakira sallallahu alaihi wasallam ɲininka ko ni mako b'a la ne ka nin kulu belebele in datugu a tɔgɔ di tɔyifakaw kan n bɛ kulu belebele 2 in datugu a la o da la hali sɛ tɛ bɔ a la kuma tɛ adamaden ma alakira sallallahu alaihi wasallam ye mun fɔ o la mɛlɛkɛ jaabi o la fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alakira sallallahu alaihi wasallam ko mɛlɛkɛ ma bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha wahdahu la yushriku bihi shay'a ako mɛlɛkɛ ninnu to yen o ye ne de bon koyi nka u t'a dɔn mɛ n b'a fɛ i ka ninnu to yen hali ni faw ma sɔn ala na den bɔ ninnu na minnu bɛna ala kelen pe bato ti da fɛn wɛrɛ bato bilen i ye ala kɛra ka foroba hinɛ ye minnu ye tɔɔrɔ lase a ma mɛ a y'u laɲini ni ɲuman ye a ko hali ni faw ma sɔn ka ala bato mɛ denw bɛna b'u la minnu bɛna kɛ ala bato jɔnw ye ye ala kɛra yɛrɛ ma bi lajɛ dɛ ala kɛra tun bɛ ka lajɛli kɛ kunun ok an caman t'o ye koyi parce que an bɛ ko bɛɛ an bɛ bi de lajɛ ni min kɛra an na bi dɔrɔn an b'a fɔ o ka ɲɛnabɔ bi n y'a sɔrɔ mɔrimɔsɔ la ko ala ka suma ko maa nɔ ka ɲi donc o la dun alakira sallallahu alaihi wasallam ye kunu de lajɛ o de kosɔn dɔnnikɛlaw ko tuma min alakira fatula ni kabila caman murutila ka bɔ silamɛya la ko mɛ tɔyifakaw ma muruti ka bɔ silamɛya la ko sabu ka da alakira ye duwawu min k'u ye donc o b'a yira na k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam ale ye foroba hinɛ de ye ka ɲɛsin danfɛn bɛɛ lajɛlen ma wa alakira sallallahu alaihi wasallam nana ni kuranɛ min fana ye o kuranɛ ko i ye silamɛ ye o i tɛ silamɛ ye o tant que i ye hadamaden ye i ni bonya ka kan o kosɔn ala subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ kɔnɔ walakad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila a ko ni ala yɛrɛ de ye hadamaden bonya n y'a ta gere kan n y'a ta ba sanfɛ wa n tilala k'a sɔn fɛn sanumanw na n y'a fisaya n ka danfɛn caman ye o ala y'o bonya min da hadamaden kan dɛ ne ye silamɛ ɲuman ye dɛ o bonya kelen da hadamaden bɛɛ kan o b'i ka diinɛ na o t'i ka diinɛ na o bonya kelen da bɛɛ kan o ala kɛra fana tun b'o bonya kelen de da bɛɛ kan hadamaden bɛɛ kan i b'a ka diinɛ i t'a ka diinɛ a b'o bonya kelen da bɛɛ kan o de kosɔn ko don dɔ la marra janazatu yahudiyin ko yahudiya su dɔ tɛmɛna ala kɛra sallallahu alaihi wasallam kɛrɛfɛ faqama nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ko ala kɛra wulila k'i jɔ ihtiraman laha ka janaza in bonya faqila lahu dɔ ko ala kɛra ma innama janazatu yahudiyin mun ye yahudiya su de ye faqala ala kɛra ko a tigi ma alaysat nafsan ne ko mɔgɔ tɛ ya mɔgɔ do dɛ o donc ni mɔgɔ do an bɛ wuli k'an jɔ kɛ a tɛ ka diinɛ na mɛ mɔgɔ do e ye mɔgɔ ye ale ye mɔgɔ ye i b'a bonya hadamadenya bonya na kɛ donc ala kɛra wuli ka yahudiya su bonya ko sabu hadamaden do mɛ mun de b'anw bi silamɛw bila ka o ɲɛnama yɛrɛ juguya k'o ɲɛnama dɔgɔya k'a sɔrɔ ala kɛra wuli ka a su bonya donc an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ni walana nu faamuko ɲuman ala ka nɔgɔya an ye n y'a dɔn o bɛna ni gɛn de o yahudiya dɔ fana o tun ye ala kɛra sallallahu alaihi wasallam o ka baarakɛden ye ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ni sahih bukhari ta k'a lajɛ o la ko yahudiya kamalen dɔ tun bɛ baara kɛ ala kɛra sallallahu alaihi wasallam bolo ko tumana min na a banana ko ala kɛra taara bɔ a badabaatɔ la n'a y'a sɔrɔ anw bɛ yahudiya ni nasaraw juguya ka se degré min na an bɛ kafiriw juguya ka se degré min na ala kɛra bɛ taa yahudiya kamalen ta baaradenya la cogo di ye o de kosɔn sahih bukhari kɔnɔ ko kana ghulamun yahudiyun yakhdimu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa marida ko yahudiya kamalen dɔ tun bɛ yen ko ale tun bɛ baara kɛ ala kɛra sallallahu alaihi wasallam bolo nka don dɔ la a banana fa ataahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ko ala kɛra sallallahu alaihi wasallam yauduhu ko ala kɛra taara ka taa bɔ a la k'a banabaatɔ lajɛ fa qa'ada inda ra'sihi ko ala kɛra taara sigi yahudiya kamalen banabaatɔ in a taara sigi a kunyanfan na fa qala lahu ko ala kɛra k'a ma o aslim n b'a fɛ i ka silamɛya bi m'an bila baara la ɲɔgɔn bolo mɛ bi ɲɛ b'i la lahalaya min na bi nin bana in ka gɛlɛ kojugu donc n b'a ɲini fɛ i ka silamɛya fa nazara ila abihi ko yahudiya kamalen in a y'a fa lajɛ wa huwa indahu o y'a sɔrɔ fa in fana tun bɛ yen fa qala lahu a fa fana k'a ma ati abal qasim sallallahu alaihi wasallam abal qasim a labato k'a ye min f'i ɲɛna a labato fa aslama ko yahudiya kamalen in sɔnna ka kɛ silamɛ
فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول الحمد لله الذي أنقذه من النار. Fala kira botola yala yemi fo ako alhamdulillah kale be masatanu masa mi sona kanin kamele yin kishi kabo tasuma toroma do ibado ni yoro ni hadisa mi walanda jumenda ma abu walanda misra walanda fladi ba hadisa ina a walanda fola jume ala kira ni ma tu me bara la nyofe minte islamai kele iya de ni mati ka bara ke nyofe cho sala fa be nyuma ke nyogon yo o ko ne wajibi patoro ye ale barade jago e be nyuma do ke ka barade do ko ala kira sallallahu alaihi wasallam ka bara to de nyuma ke yahuda kamele ni ka soro at islam yala aflana jume ala kira tara boala ala kira ya do bana min ba kan atina bo bana ina o ala kira ka hami flana kira jume mise ka nin kisi janeme ma cogodi a islam ya yirala o don la aslam ele mike ala kira ye ala tanu ka sabuke ko ala ye kamele in kisi kabo tasuma donima do ba yira ko ala kira hami do de na wor ko ala kira foroba hina kana danfen bema ka friwo islam o yahuda o chrétien ala kira hina kana bema o do de ka ko ja ala kira hami de an be bi se ka kisi ala ka nyangata ma cigo mina de ka ala ka hine soro de ala kira hami bayo de do ma ina Allah subhanahu wa ta'ala fa ala kira jogo nunu ala ka o lawal yali ala ka o noya an kilin bela jelen an be songa kuma sunsuruya sabu kada ka ko an wati tun 3 minutes ma zoro 3 minutes in dafala da ma fa me kuma sunsuruya insha Allah ta'ala me an walanda ma ba to chama de bi an yere ma damnere do ma ina Allah subhanahu wa ta'ala fa afam ko nyuma ala ka noya an kilin bela jelen an ba fa wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nare takbir. Muhammad Mustafa, Muhammad Mustafa, Ghulam Amar ki, Ghulam Amar ki, Nare takbir.